Congo RDC mɔgɔ caman de y'u sigiyɔrɔ bila u ka finitigiw ni jɛkulu maramafɛntigi M23 karilen kɔfɛ ɲɔgɔn na. Duniya keleyatonba Nations Unies y'a lase k'a fɔ k'a ka ca ni mɔgɔ 40,000 ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila. Uganda u ka duguma kalanden mɔgɔ 3 kalanso 3 kɔnɔ yera ni Ebola bana ye Kampala dugu kɔnɔna la. Mɔgɔ 2 de fatura min kunnafoni dira kunu alamisa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Ebola bana ka maa minɛta hakɛ sera mɔgɔ 109 ma. Mɔgɔ 31 olu fatura kabiri bana in daminɛna septembre kalo waati. Nigeria jamana ɲɛmɔgɔw ni kɛnɛya baarakɛlaw bɛ wulikajɔ la ka mɔgɔ ba caman de be minnu bɛɛ lajɛlen yera ni kolera bana ye. Borno jamana kɔrɔn ka taa kɛɲɛka fɛ kabiri septembre kalo ko kolera donna u ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ kalo caman samiyaji tigɛli baliya ye. Afrique du Sud jamanatigi Cyril Ramaphosa y'a ka nimisa yira kunu alamisa k'a fɔ ko maa dɔ tun b'a fɛ ka taa dan sigi Amérique jamana ka lasigidenso la u ka jamana ka ni kunɲɔgɔn laban in na. Uganda Britannique ka princesse Anne a n'a ka denbaya sera kunu alamisa u ka camp de réfugié la Kouawali walasa ka taa ɲɛda maaw kan minnu y'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili walew ye Congo RDC jamana kan.